N'i ye soso ye sigi dabilabali la korokara kogokolo sanfɛ joliko tɛ a dɔw la a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɔrɔ de kan k'o ɲini nɛgɛ kanɲɛ 20 sanga 30 bɛ a kan Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲakuma minnu sigilen bɛ ka ɲɛmada Sherifila TV Jɛkanso fɛ jango ka se ka bɔ kunnasiri ani kumana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ i bɛ an ka kunnafoni waati selen ye nin ye. Mali jamana furancɛ fanga wasabolo Conseil national de transition ka sɛgɛn o ka baara boloda cogo ye séance plénière min bɛ kɛ o fɛ ka sɛgɛn o ka baaraw ye okumu kɔnɔna na o ka ladala sigi n'a ma ɲɛ k'a fɔ a baaraw bɛ ka se kuncɛ ma a baaraw kun fori laban a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn ye o bolo o ka se ka sɔnni sigi sariya sun dɔw kan madama ka diɲɛ di janko baara kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn dɔw ka sigi sen kan direction générale de l'aménagement et de l'attractivité du territoire ka se sariya kisɛw caman wɛrɛw ma ka ladɔnniya k'a fɔ sigi min bɛ kɛ sababu ni ka dansigi o ka nin waati in baaraw la a kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 10 san 2026 ye centre international de conférence de Bamako o kɔnɔna na min baara bonya ani karama bɛɛ lajɛlen kun t'a mɛn ka di furancɛ fanga CNT o ma ɲɛmaaba o général au de corps d'armée Maliki Diaw mo ka fara gouvernement ma caman kan an ka jɛ ka ɲɛmada dakuru fɛ minnu sarula ka fara ɲɔgɔn kan an ka kunnafoni ɲɛna Korotumu Jabate ani Seydou Ɲare fɛ. Ayiwa aw yɛrɛ bɔra k'a ye yamaruya dira gouvernement ma pour que a ka se ka baara kɛ parce que gouvernement ka baara o tɛ jɔ parce que CNT bɛ congé la ni congé bɛ taa a tɛ jɔ baara tɛ jɔ comme baara tɛ jɔ yamaruya de bɛ di gouvernement ma a ka se ka baara kɛ o ye ka sariyaw ta o sariya ni CNT de kan k'a ta o sariya yamaruya bɛ di gouvernement ma a k'a ta o wagati kɔnɔ CNT ka congé kɔnɔ fo octobre donc normalement u ka session d'octobre o bɛ daminɛ octobre tile 5 donc yanni octobre tile 5 cɛ gouvernement kan ka waleya minnu kɛ sariya kunda a bɛ se k'o kɛ o yamaruya de dira à travers cette loi d'habilitation n y'a fɔ n ka kuma na k'a fɔ an ka jamana bi bi in na gouvernement transition cɛsirilen don ka fɛn bɛɛ kunbɛn gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'u bɛɛ kunbɛn o gɛlɛya ninnu tɛ se ka kunbɛn ni sariyaw ma ta donc o de kama fɛn vote min bɔra ka kɛ sisan a nafa ka bon kosɛbɛ gouvernement ma a nafa ka bon fɛnɛ jamanadenw ma parce que a bɛ gouvernement dɛmɛ baara la. Ka sanga ni o ka baaraw bolodacogo ani o kungilennaw ye jɛkulu min sigilen bɛ fasoden ɲumanya kokɔrɔ doni ye ani guna adamadenya hakɛw sabatili ma groupe citoyenneté et droits humains o kun bɛ cour suprême o jabala la ka bɛn ni sibiridon juillet kalo tile 10 ani 1 san 2026 ye ka ladɔnniya k'a fɔ taama min filɛ ka kɛ o fɛ laɲini min bɛ la o de ye ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ kalanden 200 bɔ ɲɔgɔnko ye minnu bɔra fan caman fɛ ka ɲɛsin cour suprême yɛrɛ ma a ka baara kɛtaw ani a kunkilennaw faso Mali kɔnɔna na Alhamidou Badini Ablaye Sogodogo olu tun bɛ Sherifila TV tɔgɔ la. Kan lakɔgɔ fasoden ɲumanya ani faso kanu na o dɔ ye groupe citoyenneté et droits humains ka kunkilennaw ye a bɛ mun waleya ni baara caman bolodali ye ɲinɛ ye a san 13 ye o hukumu kɔnɔna na jɛkulu in ma ɲɛmaw o y'a kanu kalanden ninnu ka t'u ɲɛ da jamana fanga bonda kelen-kelenna bɛɛ la n'o dɔ bɛ kiriko ɲɛmayaso ko fɔ cour suprême ka walawalali kɛ faamuya jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ cakɛda in kun kan cogo min a sigicogo ani a ka baaraw waleya cogo. Vraiment an bɛ u fo an bɛ u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye tiɲɛ ta ye a ka timinanja n'a ka faso kanu na parce que ni mɔgɔ min bɛ faso fɛ i b'a ɲini ka tɔw fana bila o sira kan. Donc a nana ni denmisɛn ninnu ye depuis ko in daminɛna a yɛrɛ ka timinanja de kama an n'a kumana an ko problème t'a la a ka d'anw ye mɔgɔw ka gɛrɛ an na k'a dɔn an bɛ baara min na baara min ye baara sugu jumɛn don denmisɛnninw nana u bɛ faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la k'a dɔn cour suprême ye yɔrɔ jumɛn ye a bɛ mun baara kɛ a ka baara ye mun ni mun ye a jɔyɔrɔ ye mun ye faso kɔnɔ donc an y'o bɛɛ de fɛsɛ k'o ɲɛf'u ɲɛna ko tɛ daminɛ cour suprême na ni kiiri minnu kɛra juge tɔw fɛ n'a ma sariya respecté n'a ma tilen olu bɛ tɔw ka baara tilen a ka gɛlɛn ka wuli ka na cour suprême na directement donc yanni kana cour suprême na i b'i ka baara laɲini kɛ tribunal de la
ni tribunal ye kiiri tigɛ ni kiiri taara cour d'appel la ni ma jɛn n'o fana ye o la i bɛ se ka na cour suprême na donc o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye yuruguyurugu kɛlɛli la fana cour suprême jɔyɔrɔ b'o la fɔlɔ ni maa min ye wari détourné n'o y'a sɔrɔ ministre don wali ministre kɔrɔ don a bɛ fɔ ko ko fo tɛ se ka k'a la mais cour suprême sababu la mɔgɔ maa ye faama ye k'a fɔ ko n'i ye dɔrɔmɛ dun cour suprême bɛ yen ka se ka o tigi nɔ minɛ jamana tɔgɔ la olu bɛ instruction kɛ n'u y'a ko fɛsɛfɛsɛ juge mun kan ka kiiri kɛ o bɛ dossier bila ka taa yɔrɔ la o bɛ kiiri sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka kiiri kɛ donc a kɛra sababu ye kasabi hakɛ dɔw bɛ yen cour suprême kɛra sababu ye kuru dɔw don an ka jamana wagande kɔnɔ wari minnu tun taara ka État ka bolo da baara ka ca jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw cɛ kiiriw u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko section administrative u b'o baara kɛ. Heure kelen na kunkanfɛn kɔnɔna na jamana kiiriko ɲɛmayasoba cour suprême a cakɛlaw olu ye farafansiyali caman kɛ nabaw ye a kɛra sababu ye an ka kalanden ninnu ani u bilasiralibaw ka bɔ jamana in marabolo 9 ka fara Bamako district kan o ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ cour suprême kun kan. Bon, an bɛ yan ka kɛɲɛ na an ka concours min an bɛ ka min waleya Mali kɔnɔ depuis ɲinan san 13 ye an b'a san 13nan la n'an ko ma ko ka fasoden ɲumanya ani faso kanu ni ka denmisɛnninw lamɔ n'o ye ni k'u lakɔkɔ n'a ye donc o de kama an sera yan bi parce que panel tun b'a la an ko k'an bɛ jamana fanga bondabaw institution u ka se k'olu bɛɛ lakodɔn o de y'an lase cour suprême na bi ka kɛɲɛ ni cour suprême mɔgɔw yɛrɛ ka faamuya ko ɲuman ye voilà an nana o de la pour que an ka se ka cour suprême dɔn a ka se ka fɔ denmisɛnninw ye u ka dɔn cour suprême ye fɛn mun ye a bɛ se ka mun ɲɛ wa a bɛ mun ɲɛ jamana kɔnɔ an da kun don faamuyaba de sɔrɔ a la ne yɛrɛ kun bɛ fɛn dɔ bɛ mun faamu n y'o question yɛrɛ posé n y'a faamu hakilila bɛɛ fana fɛn mun fana nana yan bɛɛ y'i ka ɲininkaliw kɛ hakilila an bɛɛ ye faamuya sɔrɔ hali mun tɛ an ka ɲininkaliw ye a ka ca Ala fɛ an na kun de o ye ni Ala sɔnna ma inchallah a nafa kɔni parce que san o san ko nin bɛɛ kɔfɛ an yɛrɛ bɛ évaluation kɛ donc a nafa kɔni o tɛ na fɔ ka ban ma 200 bɔɲɔngo donc o bɔra région 9 de la ka fara Bamako académie Rive 2 kan donc a bɛ komi académie 11 ɲɔgɔn hali n'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kun prévoilen don mais ka kɛɲɛ ni baara yɛrɛ kɛcogo n'a gɛlɛya ye wala hali baara kun ye tile 3 ye m'an ye tile 1 bɔ a la gɛlɛya ka sɔn hakilinajigila amaw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi a baaraw kuncɛla ni jaw tali ye photo de famille. Jɛkulu min sigila walasa ka se ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabati siya ko t'a la diinɛ ko t'a la ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan janko bɛn ani kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati association an ka bɛn maaya la ka se ka o ka baaraw bolodacogo ni o ka gafew labatoli ye min bɛ tali kɛ o ka sigi belebele tako 2nan deuxième convention nationale a baaraw nun donna kabini juillet tile 11 ye a bɛ senna ka se a tile 12 ma san 2026 Bamako kɔnɔna na o kuma kɔnɔna na a baaraw nun donna daminɛ baaraw la Bangoni Jangene bugu la ni ka sɔrɔ ka taa a fuguru Centre international de conférence de Bamako CCB kɔnɔna na ka sanga ni tɔn in yɛrɛ kun tilenna ani a nafa ye a baaraw siriya la tɔndenw fɛ ka bɔ Mali jamana fan caman fɛ walasa ka se ka na jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔw kɛ ka sanga ni tɔn in kun tilenna ani a laɲiniw ye min laɲiniba ye ka se ka kelenɲɔgɔnya sabati ka guna adamadenya kɛwalew cɔri maanifinw ni ɲɔgɔn cɛ janko bɛn ani kelenɲɔgɔnya ka sigi faso Mali kɔnɔna na Amadu Kamara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye an ka jɛ ka ɲɛmada a fɛ. Association an ka bɛn maaya la i n'a fɔ a ka laɲiniw b'a jira cogo min na n'o ye fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ ani taabolo ma bɔ taabolo la bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye u ka ni sigiliba tako 2nan n'o ye convention nationale ye hakilina don a bɛ fara ɲɔgɔn kan o jidili n'o yakubali kofɔ min laɲininen bɛ Mali jamana kɔnɔ ha ka jɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen na hakilina in kɔkɔrɔma donnen don association an ka bɛn maaya la maa ɲɛmaaba n'o ye a Seyɛdɛ Badɛrɛ Aliyu Usman a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen. Association an ka bɛn maaya la an b'o ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi foyi t'an fɛ fɔ kɔntan ni nisɔndiya n bɛ kuma sɛmɛ somaw ni donsow la parce que ɲɛnamaya kow de don association an ka bɛn maaya la donsow ka i dansɔgɔ i ni ko a bɛ diɲɛ kɔnɔ a mɛnna mais k'a kɛ chrétienw b'a fɔ selilaw b'a fɔ a sababu ye association an ka bɛn maaya la ye donc an bɛ foli kɛ o la bon n'i ye o lajɛ olu kana sɔn an na an yɛrɛ fana ka ban an yɛrɛ la k'u ka tɔn in minɛ ni u bolo fila ye ni min ma faamuya i ka wuli i ka na i ka don tɔn kɔnɔ i b'i faamuya sɔrɔ a la tɔn in ti foyi ye fɔ bɛn ani kelenya an ka président ka laɲini y'o ye wa an fana b'a kɔnɔ o cogo la f'a ka s'a seyɔrɔ la an ka bɛnbaya la
a dan sɔrɔ ani ko matigi ka dugawu ye an bɛ foli kɛ tɔnden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɔra jamana wɛrɛ ka na an ka foli b'u ye minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ an ka foli b'u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnyana an ka invité minnu nana ni an ka bɛn maaya la tɛ o jamana kan n'o ye Laginɛ Conakry an ka foli bɛ Guinéenw ye vraiment an b'u fo kosɛbɛ ka wuli ka jɔ la depuis u y'a tɔn tɔgɔ mɛn u y'a fɛn bɛɛ kɛ pour que u bɛ se ka se kɛnɛ kan cogo min ka tɔn faamuya sɔrɔ ka taa n'a ye Laginɛ an b'u fo o tɛmɛnen kɔ an b'an ka président fo Namori Jara a n'a ka bureau ka wuli ka jɔ la san tɛmɛnen u y'a baara minnu kɛ baara ma dogo mɔgɔ si la an y'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ o kɔfɛ yarabi Ala k'u ta tɛmɛ Namori Ala m'u kɛra an ka président d'honneur Ousmane Seydou Madani Haidara denkɛ Badara Ali Ousmane Haidara monsieur le visionnaire an b'a fo a ka wuli ka jɔ la a ka laɲini ye min ye n'o ye bɛn ni kelenya sabatili ye yarabi Ala ka bɛn ni kelenya Ala k'a sabati an bɛ jamana min kɔnɔ degun min bɛ yen nɔ n'o ye kɛlɛ nin ye yarabi Ala ka degun Ala k'a ban n'o y'a sɔrɔ an ka bɛn maaya la tun bɛ k'a sɔrɔ kɛlɛ ma na n b'a dɔn kɛlɛ kun tɛ na ka min fɔ an balimaw ye Ivoirien minnu ye délégation kɛ ka na ka bɔ quartier wɛrɛw la ka bɔ Korogo ka bɔ Bunjali an ka foli b'u ye k'a fɔ tɔn nin an k'an cɛsiri ni sigiliba tako filanan in a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye tɔnden bɛɛ lajɛlen bolo ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakili jagabaw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka hakilina kuraw ta minnu bɛɛ lajɛlen bi to tɔn ka laɲini kɔnɔ an y'a dɔn nin waati kɔnɔna la ka wuli ka bɔ Mali fan wɛrɛ fɛ ka se Bamako an b'a dɔn gɛlɛya min b'a la mais mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka baara la n'i y'a kɛ ka ɲɛ parce que adamaden fana bɛ ban i yɛrɛ ye o bɛ kɛ mais aw welela an y'a mɛn dɔw ye semaine kelen kɛ Mali kɔnɔ yan dɔw ye semaine kelen kɛ Bamako ni u ka bɔrɔ cɛ an b'a dɔn gɛlɛya b'a la Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ ka se ka aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka koron kana bɛn bi ma vraiment a y'a nimisi wasa an bɛ foli kɛ aw ye ka a ɲini aw fɛ fana aw nana dɔw de représenter sous section comité aw nana olu de représenter aw nana baara dɔ de kama an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ k'i hakili sigi baara nin kɔnɔ k'i basigi an ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna la i n'a fɔ an ka tɔn yɛrɛ y'a laɲini cogo min na walayi ne yɛrɛ nisɔndiya n balo ne nisɔndiyara fo n panikira parce que ne tun b'a lɔn ka n ka bɛnbaya sera nin bɛɛ ma vraiment a bonyana n ma a diyara n ye a nisɔndiya tɛmɛna n kan fo ka taa tɛmɛ parce que ni n balimaw ye ɲɔgɔn ye ni minnu yɛrɛ tutu ɲɔgɔn dɔn n t'a lɔn ko minnu fana bi jamana minnu mɔgɔ baara n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn lɔ an ka baro kɛ ni ɲɔgɔn ye vraiment a kɛra nisɔndiyaba ye ma a kɛra bonya ni karama ye ma nisɔndiyara kosɛbɛ association an ka bɛnbaya la ka tila ka bɛɛ ladi bɛɛ ka don ni association na ko sabu a bɛ balimaya sinsin a bɛ sigiɲɔgɔnya sinsin a bɛ bɛn yɛrɛ sinsin jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko association an ka bɛn maaya la a ka nin sigilibako filanan in a kɛra kɛnɛ sahali nabagaw bolo min daminɛna juillet kalo tile 11 ka taa bila tile 12 la Bamakɔ faaba kɔnɔ délégué minnu bɔra Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen foli ni barikada ni waleɲumandɔn ni ɲamasigi kɛ ka ɲɛsin a ka bɛn maa ɲɛmaaba n'o ye Badara Ali Ousmane Haidara ye ka sanga ni a ka miirina ɲuman tali ye ka ɲɛsin diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen n'o de ka maaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen u ladon da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min laɲininen don Mali jamana kɔnɔ sigi in ko bɛɛ lajɛlen kuncɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ ka to hali bi association an ka bɛn maaya la o ka baaraw hukumu kɔnɔna na ka jɛ ka ɲɛma da nin waati in na dakuruɲɛ fila fɛ min sɔrɔla ka bɔ Aseid Badara Aliyu Ousmane Haidara yɔrɔ o min ni o ye PCA ye an ka bɛn maaya la an ka jɛ ka ɲɛma da a ka dakuruɲɛ filaw fɛ. An bɛ aujourd'hui le 11 7e mois l'an 2026 i bɛna tali kɛ an ka bɛn maaya la ka convention ni o ye a ka sigi belebeleba min ni o bi organiser san caman kɔfɛ baaraw kɔfɛ alors an bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan hakilina kuraw ta ka kɔrɔlenw mafilɛ minnu ye an jɛ ani an kan ka minnu fara kɔrɔlen ninnu kan pour que ka kurakuraya ka ɲa o ye sigiba de ye an ka bɛnbaya la bolo o sigi mankan tɛ ka dɔgɔya an ka bɛnbaya la bolo bɛnkan sɛbɛn min bɛ an bolo n'o ye an ka statut ye an ka règlement ye n b'a fɔ n bɛ segin a kan o de bɛ i n'a fɔ an ka kuranɛ bolo parce que pour que ka kɛ nin tɔn de i bɛ jɛ ni o kɔnɔna kumaw de ye i bɛ jɔ ni a hakilina kumaw de ye o hakilina in
o bɛɛ lajɛlen ta yɔrɔ o ye nin sigi ninnu ɲɔgɔnnaw ye o bɛɛ dilan yɔrɔ o ye nin sigi ɲɔgɔnnaw ye o bɛnkan sɛbɛn min bɛ an bolo kɔrɔlen o de y'a jira k'a fɔ ko nin ye an ka bɛnmaya la ka sigi belebeleba ye n'o y'a ka instance ye grand instance ye alors o sigi in kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu y'u ka baara bila ka da fara an kan ka daminɛ an dɛmɛbagaw la ani an kanubagaw ani ka taa se an bɛ kin min na ni o ye Janginɛbugu ye a dugutigilakaw ani alimamiw ani ka taa se an ba minnu y'u ka baara bila ka na fara an kan bi sɔgɔmada in na nin sigi la ani tɔnden fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan jamana fɛn o fɛn kɔnɔna la ka na an sɔrɔ nin sigi in kɔnɔna la ka fara an kan an bɛ foli lase aw bɛɛ ma. Bɛnkɛmɛ a kan k'a ye k'a fɔ sɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ faso Mali jamana a yiriwali la dun ka fa ani tɔrɔmɔɲɔ ma dama sɔrɔ bosoli ye o yiriwali bunakun kan bawo kɛmɛsara maa 80 bɔɲɔgɔn kɔ olu bɛ lamɔlamɔgɔ kɛ ka ɲɛsin sɛnɛ baaraw ma faso Mali kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na depuis san 2005 waati o ka sariya dɔ min ni a bɛ wele loi d'orientation agricole o taara jamana ɲɛmaaw fɛ walasa a donni birala a bɛ se kɛ sababu ni ka ninkɔrɔfɛ sɛnɛ baaraw la sɛnɛ kɛbaw cogo min na o bɛ se a tɔnɔ bɔ ka nafa bɔ dun ka fa sabatili ka sanga ni sɛnɛ kɛcogoya kuraw baaraw ye o min bɛ se kɛ sababu hali bi ka se ka nafa a ka sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fɛ o ka baara kɛtaw la o hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Amadu Kamara ka fara a ka jatala nuhumu ko ne kan o wulila ka don dugu kɔnɔ ka taa dasumusumu kɛ sɛnɛko kuɲɔ ɲɛ bɛ baw la ka ɲɛsin baara ninnu ma an ka jɛ ka ɲɛ min jate minɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko farafina jiginɛba don sɛnɛko bunakun kan ka sabu kɛ lahawla kɛnɛ min b'a bolo a yera k'a fɔ jateminɛna ko maa 100 o 100 maa 80 n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen da bi sɔrɔ sɛnɛ la Mali jamana kɔnɔ bɛ nafa min lase Mali musaka ma san o san o bɛ t'i jɔ fɔ 100 o 100 40 a n'a kunkanfɛn ma min b'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye sɛnɛkɛ wɔrɔ tari miliyɔn 40 n'a kunkanfɛn o de labilalen bɛ Mali cikɛlaw ye dinɛ fana o ye dungafa ye donc dungafa fana bɛ dinɛ ko fɔ donc a bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na donc vraiment nana kana au moins administration tɔgɔ la ka jɔ ka foli kɛ ani fana ka encouragement k'u ye comme y'a fɔ cogo min Mali ye jamana min sɔrɔda kunbɔlen don k'a ɲɛsin fanba ɲɛsilen bɛ sɛnɛ baganmara mɔni ani yirituru ma donc an ka jamana ka sɔrɔ caman bɔlen don k'a ɲɛsin nin baara dama-dama de ma dungafa bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo di kɔngɔ bɛ kɛlɛ cogo di mɔgɔw bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogo di sɛnɛkɛlaw bɛ se ka kɛ kotigiw ni fɛntigiw ni sɔrɔtigiw ye cogo jumɛn sɔrɔ min bɛ bɔ yan dugukolo la cikɛ mɔnikɛ bagangɛn yirituru an t'an kamada mɔgɔ yɛrɛ ka Sikasokaw de nɔkɛ ko nin bɔra min an ko k'u la ko nin bɛ sɛnɛ a bɛ sɛnɛ yan o tɛ sɛnɛ ye minisiri dɔ nana yan an y'a fɔ an ɲɛna n ko anw bɛ sɔrɔ min kɛ n'a ye anw kalan anw ka sɔrɔ ti dan yan anw bɛ Mali ta ka tila ka Mali lamini dugukolo ta sɔrɔ la cikɛ la an yɛrɛ ka se ka an jigi sigi an yɛrɛ bolo fɛn dɔw la an ka se ka an jija ka si dɔw labɛn an yɛrɛ bolo an ka se ka an jija ka an ka bagaji dɔw labɛn an yɛrɛ ka yiriw ni an ka fɛnw na an yɛrɛ ka se ka an jija ka an ka farafin nɔgɔw labɛn a dɔgɔ kɔni dɔ ka bɔ sɛnɛ gɛlɛya la o min tuna an ka bi k'a dɔn fɔ an bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛko ɲuman yira an ka paysans na donc o de fɔra ka na sɛnɛkɛlaw kalan u sigiyɔrɔw la u ka sɛnɛforo minɛ cogo n'u baara cogo la ka yira u la k'a fɔ ko foro ninnu ye manankun de ye dugukolo ninnu ye manankun de ye bi baara dun an bɛɛ b'a kalama a bɛ ka cɛjuguya ka taa fɛ bari an sirilen don fɛnw de la man kan ka siri minnu na sɛnɛ bunaku kan mɔgɔw bɛ se ka u ka sɛnɛ kɛ cogo jumɛn na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka ayiwa sɛnɛkɛfɛnw sɔrɔ bi n'i bɛ se ka kisi o ma k'a ta a dugukolo kow la k'a bila a angɛrɛ kow la ka taa bila a bagaji kow la ka yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ fɛngɛ minnu b'an bolo i n'a fɔ kabasi fɔlɔ minnu b'an bolo minnu bɛ se ka tɔni kelen ni demi kɛ hectare la an ye kabasi bɔrɔ sɔrɔ min bɛ se ka tɔni 6 tɔni 7 tɔni 8 yɛrɛ kɛ hectare la an nana n'o kumakan de sɛnɛ fɛn ba don Mali jamana kɔnɔ wa a ti taa fɛn minnu kɔ o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bi sɔrɔ Mali la i n'a fɔ si
a n'a maɲɔgɔnlɔn tɔw minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka sɛnɛ yiriwa dun ka fa u ka sabati. Bon n'i ye si ta si jɔyɔrɔ ka bon o sɛnɛ kɔnɔ kojugu parce que si bɛ jate minɛlen bɛ n'a fɔ ko sɛnɛ base a ko daminɛ bɛ kɛ ni si de parce que si jɔyɔrɔ sɔrɔ sɛnɛ réussite ni sɔrɔ yiriwali kɔnɔ kɛmɛ sara la 30 fo ka taa bila 40 kɔnɔ. Kɛ sɔrɔba sɔrɔ a la nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma ka sanji tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ ka suma ka se a se waati la nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma ka a kolo gɛlɛya nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma a ka se ka san sɔrɔ joona nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma a ka se ka den ɲɛnama sɔrɔ nɔgɔ de bɛ se ka kɛ. Donc sɛnɛ bɛ nɔgɔya sɛnɛkɛla ma i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw dɔ sɛnɛlen don samiya fɛ n'u ye dɔ u mako bɛ min na dɔrɔn foraji ni basi ɲɛnama ka k'u bolo ka ji bɔ k'a k'o kɔnɔ tilema fɛ ka se ka dɔ wɛrɛ dɔɔni wɛrɛ k'u ye. Minɛn ɲuman sɔrɔli ka sɛnɛ kɛ o ye fɛn dɔ ye mais a kɛcogo ɲuman yaasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ o fana dɔ wɛrɛ donc c'est pour qu'an cɛsirilen don sɛnɛkɛlaw hali n'u ye minɛn sɔrɔ ni minnu mako bɛ bilasirali la donc k'u bilasira pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na. Ni si ɲuman sɔrɔla sɛnɛ tɛ taa fɛn wɛrɛ min fɛnɛ kɔ o ye sɛnɛkɛ minɛnw ye i n'a fɔ angɛrɛw ani farafinnɔgɔ ni bagaji n'a tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon sɛnɛ yakubuyali la. Foro de b'i bolo i ka ɲi ka sɛnɛ kɛ i mago bɛ fɛn o fɛn na k'a k'i kun ka taga n'a ye foro la a bɛɛ b'anw fɛ yan an y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ yɔrɔ kelen pour que taa ni ka segin ani sɛgɛn bɛ bɔ sɛnɛkɛlaw la cogo min na n'o y'an ka clients ye. Nɔgɔ a bɛ fɛn min kɛ suma ye nɔgɔ n'i y'a mɛn ko suma nɔgɔ de don kɛnɛ fitinin nɔgɔ diferansi bɛ nɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ dugukolo fanga sinsin nɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ suma yɛrɛ bɔ joona nɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ suma kolo gɛlɛya nɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ suma den caya a kɛra yiri o a kɛra sɛnɛkɛfɛn fɛn fɛn n'i y'a mɛn ko mɔgɔ ɲɔgɔn da sɔrɔ la dɔrɔn nɔgɔ de b'a kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn da sɔrɔ la. N'i y'a jateminɛ n'i ye dugukolo cogoya lajɛ waati min na an tun bɛ yɔrɔnin min na sumaya fanga ma bon ka se o ma i y'a faamu i b'a ye PNSE bɛ se ka baara kɛ la ka sɔrɔ a fɛ mais n'i y'a jateminɛ sisan n'i ye dugukolo cogoya lajɛ an bɛ ka se yɔrɔ sumalenw ma f'i b'a fɔ i bɛ tagama i bɛ ka jigin dɔɔni bon n'i ye PNSE to a la dɔrɔn a bɛ patiner machine bɛ fanga perdre e b'a rɔnfile a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ fanga t'a la alors que fanga tɛ mais sen malo dɔrɔn de don donc c'est nécessaire an bɛ nɛgɛsen don a la o tɛ patiner machine bɛ sinsin a mago bɛ puissance min na i b'o réel sɔrɔ o de ye nɛgɛsen don kun y'a la. Donc si fana jɔyɔrɔ bɛ sɛnɛ la o cogo de la parce que si de ye élément fɔlɔ yɛrɛ ye sɛnɛ la parce que ale jɔyɔrɔ bɛ taa kɛmɛ siri la fo 30 fo 40 donc o b'a yira k'a fɔ ale nafa ka bon n bɛ n talennin dɔ di o yɔrɔ la Kamara i b'a ye k'a fɔ an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko n bɛ taa n ka siɲɛbalinin tigɛ mais i t'a mɛn ko n bɛ taa n ka danbalinin. Mali sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛmɔgɔyaso olu wulilen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabalu tigɛ yaasa sɛnɛkɛlaw u ye se ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na ka bɛn ni sɛnɛ yakubuyali ye Mali jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ ni yiriwa dun ka fa u ka sabati. O hukumu de kɔnɔ an sigilen APCAM kunna n'o ye Mali sɛnɛsoba ye an nana ni hakilina damadɔ ye n ko an ka manda kɔnɔ an b'a essayer ka hakilina minnu pousser ko n'o kɛra an ka faamu t'a la a bɛ sɛnɛ nɔgɔya mɔgɔw kan. A fɔlɔ ye min ye ko sɛnɛkɛla ka yɔrɔ dɔn a bɛ sɛnɛ kɛ kɛnɛ min kɛ o ka dɔn sɛnɛkɛ carte ka bɔ ka d'a ma n'a bɛ fɔ l'enregistrement géolocalisé des exploitants et exploiteurs sɛnɛkɛla yɛrɛ ka dɔn sɛnɛkɛ foro hakɛ ka dɔn sɛnɛkɛfɛn min bɛ kɛ o ka dɔn i ka carte ka bɔ ka d'i ma o bɛ kɛ nɔgɔyaba ye parce que i k'a dɔn i bɛ ka maa min dɛmɛ jɔn don a bɛ fɛn jumɛn b'a la fɛn jumɛn b'a bolo wa a ka dɛmɛ ɲuman bɛ las'a ma cogoya min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali sɛnɛko fɛn don min ba donni b'a la kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ye ka sɛnɛkɛ mansinw bagajiw ani si ɲumanw n'olu bɛ ɲinikɛlaw fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a di sɛnɛkɛlaw ma yaasa laɲini min bilalen bɛ o ye se ka sɔrɔ cogo min na n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni yiriwa dun ka fa o sabatili ma Mali jamana kɔnɔ o sɛnɛfɛnw la kunbaba dɔ ye ɲɔ saɲɔ malo kaba hakaja fɔ ka se kɔrɔnti ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛfɛnw ye minnu bɛ sɛnɛ Mali fan caman fɛ ka sanga ni sɛnɛkɛlaw ka laɲini ni kuma jaranda an bɛ se k'a fɔ ko Mali sɛnɛ ko a jɔyɔrɔ ka bon Mali yɛrɛ ka ɲɛta sabatili la bawo a bɛ jɔyɔrɔ min ta Mali wagandenba kɔnɔ dun ka fa sabatili la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. ka segin ka o fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan baw ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi man ka kunnafoni sɔrɔ lan sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni kuma ɲɛ kunnafoni diso ɲɛmaaya so fɛ
k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi ala ka bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya sabati faso Mali kɔnɔna na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.